أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شريف لا فلبو أمبي أبلا جليفو كولين مندو كان يني ستك الله سبحانه وتعالى في على كسنغولين تيمكون معلكا نغيان إسلام بلا جلي ladala sanwosa amena an karamɔgɔ ani an fa amena a baro ɲɔgɔnya Alahu Taala ka diinɛ na n'o ye bare min ka cɛsiri bonyanen don Alahu Taala ka diinɛ lasela ka si a ɲɛna Ala ka jɔnw ye ka tila ka tilen ka Ala ka diinɛ fɔ a ka jɔnw ye n'o bɛ fɛn jira an na o bɛ sunkalo bonya ani sunkalo karama o b'o de jira an na ni Alahu Taala sɔnna ma an bɛ dɔɔni lamɛn tafsiru lamɛnnen kɔfɛ ɲininkali damadɔni min b'an bolo ka tɛnku sayi la inshallah an bɛ tɛmɛ n'o ye. hakika man ga cidew nana awma yubayyinu cide be bangile ke lakum aw ye kathiran chamana kabo fena kuntum aw kara tukhfuna abe femunun dugo kabo kitab la no e tawratai wa ya'fu abe yafa an kathirin kabo chamama hakika man noro nana awma min Allah kabo Allah ta'ala yorola wa kitabin ani kitabun o alquranai min bangelendo yahadillahu ala be kandalike man mogola ni alquranai nye ma min tuguna ala ka jenko kalimaniya kisi sirafe ala bu labo min adh-dhulumati kabo kafiriya dibila ila nuri katalimaniya noroma ni ala ka jen wa yahdihim ala bu kanda kata siratigema mustaqimin siratigema no uklenendo laqad kafara alladhina hakima mau kafiriyara qalu mamununko inna allaha ikado ala huwa ala tigitigi almasihu kodi barka mugoy muye maryama de kul muhammad afo jondo jamile ko no bisaka maralike min allahi kaba alaka lazabala fendola in arada ne ala ya layini kabe masihu halaki ibn maryama muye maryama de wa ummuhu anaba ani mugo ne be dugo koloka jami'an ubela jile mugo te mugo misaka bali sanga ba wulun fla marai ala tay wal ardi dugo kolo wulun fla marai ala tay wa ma anfe fembe sanga ni dugo kolo che ya khuluko ma ala be fenda ayaka nuka feminda ala sebagadu ala kulli shay'in fankilingen bela jelinka wa qalat al yahud yahudiyuko wan nasara nasaru fanako nahnu an binafa ala deun wa ahibauhu an ala kanu ɲɔgɔn muhammad afo muna ala ba aw lazaba bezono be kom na ka jurumunye obla aw ye farikolo tigiw ye kabo mogola ala mamununda yaghfiru ala be yafa mogoma ya sha'u ay mami yafa kanu abe mal lazaba ya sha'u ay mami lazabali kanu sanga wulun fla maray ala tay do ko wulun fla maray ala tay fe anin fe bainahuma fe be sanga ni do ko che laban yoro ilayhi wa bita'ala talama ya aw kitabiya dungo qad ja'akum rasuluna hakika ma an wa cidew na awma yubayyinu cide be bangilike lakum aw ye ala fatratin franjaka min ar-rusuli kabo cidew na iz lam yakun bainahu wa baina isa rasulun cide muta alakrani isa ce wa muddatu dhalika 560 sana sanke meduru an biworo o de be alakra an isa ce aw kanana fo naw la zabara ma ja'ana min bashirin niso jabashi mana umma wala nazirin lasran ba mana umma hakika ma lasran ba na umma ala qadirun sibghadu ala kulli shay'in fam bala jelinka اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أما أويرا فوفلو كدو كاي يعني أنغا ينغالي جابي شريف لا تبي لا جبرو كبفو كدو كبلا جرين أبي برامنا علاقة بركة دولا سموسا علاقة لا تكون نكنين كا أنغا دوفو نيوانينا سنغلو نا جورا كبا هيرة كلو جورا يافا كلو جورا مكاري كلو جورا maamunu be wuli kana tafsir ke yoro la kana alquran kalani lame ani maamunu sikilen do fan yoro fe olu koni danfara babe uni ɲɔgɔn cɛ
sabu ka daga kuranɛ harfu kili a bɛɛ lajɛlen ye baraji 10 ye bon mɔgɔ o mɔgɔ fana bɛna a kɛnɛ kan k'an bɛna tafsiri lamɛn min dabɛla ka kalan mun bɛ ka fasani fɔ mun bɛ ka kolo fɔ ani minnu sigilen don k'a lamɛn olu bɛɛ de b'a baraji 10 sɔrɔ sabu ka da kan n'i y'a mɛn ko e ɲɔgɔn dɔngala tɛ filɛlikɛlaw de b'i la n'i ye yan fana bɛna an sigi an fari fununen don an bɛ tafsiri kɛ komi a kan ka kɛ kɛcogo min na o ye lamɛnbagaw de ye n'o tɛ n'an bɛna an sigi n'an tɛ mɔgɔ ye farifaga bɛ don an na donc an mana baraji fɛn fɛn sɔrɔ olu fana b'o ɲɔgɔn de sɔrɔ o kumana ni sunkalo kɔni sera a ka kɛ i bɛ tafsiri mɛn fan o fan fɛ e ka taa a yɔrɔ la o de ka ɲi kosɛbɛ o de ɲininen don sunkala ka duwawu bɛ jaabi a bɛ duwawu fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ jaabi lasiyama suntigɛ yɛrɛ waati an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'i kɛra jamana min sigibaga ye ni jamana n'a basigira i yɛrɛ bɛ basigi jamana n'a linkilangara i yɛrɛ bɛ linkilanga o kuma ka kan bɛɛ de ka duwawu kɛ jamana in ye i b'i kelen na duwawu kɛ jamana ye i bɛ jama la duwawu kɛ jamana ye lasiyama kalafili min bɛ sɛnsɛn na kana bɛɛ ka duwawu kɛ fɛn min tɔgɔ ko fitina n'a sababu ala ka jamana in kisi a ma kalafili ala k'a se hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la jamanadenw b'a fɛ a ka kɛ kɛcogo min na ka sɔn ma kɛ ni wɔyɔ ye a ma kɛ ni foyi foyi ye ala k'o sababu nati ala k'o sababu nati bɛɛ ka duwawu kɛ i b'i ka kuranɛkalan de kelen duwawu kɛ jamana ye i bɛ jama la duwawu kɛ jamana ye an bɛ min fɔ jagokɛlaw ye sunkalo tɛrɛti don mun tɛrɛti don ala wele tɛrɛti don nafalatili caman tɛrɛti don sarakatibɔ caman tɛrɛti don o kuma a ka kan maaw ka nɔgɔya kɛ sunkalo kɔnɔna la sabu ka da ka tɛrɛti don n'i ye nɔgɔya kɛ n'i bɛ fɛ ala ka fɛn o fɛn k'i ye e k'o ɲɔgɔn kɛ mɔgɔw ye bani n'i bɛ fɛ ala ka nɔgɔya k'i ye nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye i bɛ san hɛrɛ sɔrɔ n'i bɛ fɛ ala ka yafa i ma yafa mɔgɔw ma i b'a fɛ ala ka fɛn o fɛn k'i ye a k'i mɔgɔ ɲɔgɔn ye sunkalo kɔnɔna la ala b'o fana k'i ye kuma laban min b'an bolo k'a fɔ o y'o ye ka duwawu kɛ aw yɛrɛw ye ka duwawu kɛ TV yɛrɛ n'o ye Shirifula TV khasatan a Sheikh Sharif Osman Madani Haidara an bɛ duwawu kɛ a ye sabu ka da kan olu de kɛra nin tele yɛrɛ fondatɛriw ye k'u fo ka duwawu k'u ye halisa tele in ala ka kanu don jamana kɔnɔdenw na tele ala ka kanu don jamana kɔnɔdenw na aw yɛrɛ minnu fana bɛ sɛnsɛn na karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ si ni kɛnɛ ne laban ko ɲuman ala k'o kalifa o bɛɛ lajɛlen na sunkalo tɔ tɛmɛ ko ɲuman ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullah badenw ni tun ye an ye Bangoni Zɛngɛnɛkɔrɔbugu la an fa an'an karamɔgɔ Ustaz Mohamed Traoré ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔ baara kɛrɛnkɛrɛnyana jɛ ka fɔ baara min n'a ka cɛsiri bonyanen bɛ Alahu Taala ka diinɛ lase ma a bɛ si a ɲɛna Alahu Taala ka jɔn ye o kɔfɛ ka tila ka tilen ka Alahu Taala ka kumakan ba in ka a kɔrɔfɔ ala ka jɔn ye sunkaloba kama an b'a ɲini Alahu subhanahu wa taala fɛ ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Alahu Taala k'o di an n'a ma ala ka dɔnni nafama da an n'a ma ala k'o k'a ka ala hinɛ kama ala ka waati wɛrɛ jira an na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.